Cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli b'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila Malek don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma. O dɔ ye k'a fɔ janvier kalo tile 8 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 3 ye olu ni tora bingani wale dɔ la Yelemani. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ juma tɛmɛnen n'o kɛra ni janvier kalo tile 8 ye Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yelemani ko donso dɔw olu ni marifatigi dɔw de kɔni kun karala ɲɔgɔn na yen nɔ. Kɛlɛ in kɛra dugu min yɛrɛ la sa ko ye Sabu Sire dugu de ye ko wa kɛlɛ in kɔni ma mada fiyewu fo an ka finitigiw olu ni doso wɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa doso tɔ ninnu kɔni bɔ ni mɔgɔ jugu ninnu bolo. Kunnafoni sɛbɛn min y'a ladɔnniya nin na n'o ye esɔri ye olu y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɛra sababu ye fɛn min ye mɔgɔ 3 ye n'olu kɔni bɔnɛna nin na mɔgɔ 2 k'olu fana kɔni banana. An bɛ yɔrɔ min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka nin kojugukɛla ninnu kɔni minɛ ni k'u lase fanga ma. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Bamako. A yirala k'a fɔ janvier kalo tile 10 kɔnɔna la fɛn min ye kojugukɛla 2 ye 7e arrondissement mɔgɔw y'u bolo da olu kan. Ni kunnafoni lasera ma polisi mɔgɔw ka kunnafoni soba yɛrɛ de fɛ n'a bɛ f'o ma k'u ka service de communication olu y'an ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 10 kɔnɔna la fɛn min ye kojugukɛla 2 ye ni marifa yɛrɛ kɔni kun b'olu bolo 7e arrondissement mɔgɔw y'u bolo da olu kan. Ko minɛli kɛra karidon janvier kalo tile 10 su Sokɔrɔji 7e arrondissement mɔgɔw n'olu kun b'u ka jateminɛ yaalaw la n'a bɛ f'o ma ko patrouille k'u kɔni ni mɔgɔ 2 de bɛnna u ye marifa sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo. U kɛlen ka marifa minɛ ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu bolo olu yɛrɛ ka jateminɛw la u y'a ye k'a fɔ mɔgɔ jugu don o sababu la k'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ fo ka taa u ka sokɔnɔnaw kɔni wuguba. U ka sokɔnɔna wugubali senfɛ ko fɛn min ye marifa wɛrɛ o kɔni yera yen nɔ telefɔni caman fobiyew ani laginɛ wariw k'o fana kɔni yera nin yɔrɔ in na. An bɛ yɔrɔ min na ko bi ni marifatigi ninnu ni siga kɛlen don a la ni ka fɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ binganikɛlaw de ye k'u bilala fanga ka bolo kan ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi walasa ka se k'a dɔn n'u nɔ tɛ kojugu wɛrɛ la. An bɛ to bingani wale hukumu kɔnɔna la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun janvier kalo tile 14 kɔnɔna la fɛn min ye Dukuriya mɛri ye marifatigi dɔw kɔni y'ale minɛ ko bingani wale in kɛra nɛgɛ kɛ 17 wagati n'o yɛrɛ kɔni ye wulada sumalen de ye ko wa a y'a sɔrɔ fɛn min ye mɛri in ye sa ale yɛrɛ kɔni tun bɛ taama sira de kan k'a selen Gundam ale ni Wana ni ɲɔgɔn cɛ marifatigi ninnu kɔni y'a minɛ yen nɔ de ni ka tunu n'a ye. An bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ minnu ye nin wale jugu in kɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ u y'a kɛ kun kelen min na o fana ma dɔn nka ko sɛgɛsɛgɛliw bolo dara walasa fɛn min ye mɛri in ye ale ɲuman bɛ se ka k'a ka denbaya kɔrɔ cogo min na. Kunnafoni wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko lahalaya ye. A yirala k'a fɔ kunun janvier kalo tile 11 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 64 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. Sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama a bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la kunun janvier kalo tile 11 sɛbɛn y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 64 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 35 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 o ni tora bana in na. Bana in yelen filɛ ni mɔgɔ 64 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Kulikoro, Gao, Kidal ale ni Bamako ma. K'a ta bana dɔnni n'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na janvier kalo tile 11 a yera mɔgɔ minnu na sa k'o bɛnnen don mɔgɔ 7,664 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 299 ye olu ni tora a la wa ko mɔgɔ 5,326 olu kɛnɛyalen don ni wagati in na. O kama kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye yɛrɛ janto ye ani saniya walew matarafali ko ɲininen don maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman o bɛ kunnafoni sanfɛ. An balimaw aw kula garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi ye tarata don janvier kalo tile 12 o de kun ye nin ye aw ni ce a ka filɛliko ɲumanw n'aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.